an kana fila fɔ malidenw ye dɛ an ka kelen de f'u ye kelen jɛlen kilennen kelen jɛlen kilennen baara ka kɛ ni o ye a banna vie mɔgɔ ni sɔgɔma ko bɛ cogo di vie petit mɔgɔ ye e ni ko bɛ cogo di an bɛ alhamdulilayi an bɛ baasi t'i la mantɔrɔ si tɛ yen bayi ni ngoro minɛ bayi bɛ yen maya dun buramuso ɲalen maya bɛ baasi t'a la ko ka foli f'i ye alhamdulilayi o de bɛ intéressé fɔlɔ n'o bɔra ndenw dun bɛɛ ka kɛnɛ bébé kuranin dun baasi t'a la n de sa ni i yɛrɛ dun mantɔrɔ si tɛ yen moribabugu an t'a dɔn yɔrɔ jumɛn don titibugu titibugukaw bayini dugutigi diinɛ ɲɛmaw i ni misiri ka surun ne bɛ misiri kɛrɛfɛ ne y'i ɲininka ko yala i ni misiri ka surun e taara ne fɛ e ma misiri ye ne y'i ɲininka ko yala i ni misiri de ka surun an ka surun wala i b'o de fɔ ɲininkali ni ɲininkali kɛra dɔrɔn directement kɛ a banna misiri commission mɔɔw ka kɛnɛ alimami sigiɲɔw kɛsu aw ka misiri kɛsu dɔɔni b'a la o bɛ ɲininkali kun aw mɛ ne na i k'e teri ye a t'a dɔn ni e ye trésorier ye ayi ne tɛ trésorier i tarawele marahaba k'i fo k'an lajɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ dugu jɛra bi ye i k'a dɔn k'a fɔ alamusa ye min bɛ mɛ kalo kofɔ ni o ye i k'a dɔn samiyɛ bi k'i surunya kalo min na yusu ale kalo ma bɛ se k'a fɔ tile 19 anw lajɛbaaw a n'an lamɛnbaaw mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jamanaden minnu n'olu tɛ sɛgɛn o tɛ ɲinɛ fiyewu olu kɛlen don ka danaya kuma ni sanga bɛɛ ni ka o kurakuraya ka ɲɛsin renouveau télé ale ma laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye kibaruya ni kunnafoniya minnu olu bɛ salo ni k'a dɔn ladiriya mun ye walasa ka kunnasiri ni ka o basi ka bɔ k'a dɔn lamɛnbaaw olu la anw fana ka ɲɛmaayaso kɛn bɛ k'i jɔ sen kan walasa kunnafoniya dicogo kura y'osu jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ k'u to u ka min ni o ye telefilɛyɔrɔw ye radio lamɛnyɔrɔw la ka bɛɛ lajɛlen kɔni la kunnafoni waati kelen pewu ani k'a dɔn k'a fɔ tɛmɛsira kelen pewu an k'a ma ko groupe renouveau o tuma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni bayini ka kɛnɛ i sigiɲɔgɔnw ka kɛnɛ yusu o ye hɛrɛba ye an bɛ daba masa fo k'a tanu ka barikada masa min bɛ yen i k'a dɔn kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen yusu ale kɔni bɛ i k'a dɔn diɲɛ kuru kara k'a ko kuru bɛɛ lajɛlen kabi tɛmɛnenw ni nataw k'u bɛɛ lajɛlen lakodɔn an b'an da deli kuma ni sanga bɛɛ anw bɛ seliw ni su minnu kɛ ani an bɛ bato minnu kɛ ala k'u bɛɛ k'an ye siniɲɛsigi ye k'a fi ma k'i tarawele k'i bisimila marhabani Yamusa n b'i fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye k'an filɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ye foli minɛ bi ye alamusa ye bi y'o ye ni ala sɔnn'a ma e ni ne kɛnɛ kelen kan an n'a fɔ ko ŋana fila kɛnɛ kelen kan o tɛ kɛ kɛnɛ lankolon ye n'ala sɔnna bi don layɔrɔma kosɔn an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malidenw an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kosɛbɛ malidenw ni mali binna min ye an tɛ se k'a ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ fiyewu ni mali wulila anw de b'a diya n'an ɲagari siga t'a la o tuma an ka ɲɔgɔn sen bila pewu an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'ala sɔnna o kɔnɔna na sa min ye k'a dɔn anw ka dɔgɔnɔkɛ jɛɛma jaati n'u b'a wele ko rougeau Usmani Togo ko pɛrɛpɛkaw ka lasigiden ko pɛrɛpɛ olu ka lasigiden Usmani Togo ale bɛ réalisation na kosɛbɛ an ye wa Buguni Ndasɛ min ye i k'a dɔn jɛgɛ nasira a fana bɛ yan esira bɛ bɔ jɛgɛ na ok jɛgɛ na ni Buguni cɛ ye panko kelen ani ɲɛwawa jɛgɛ na misi sira kamara sira kolen sira jɛlen a bɛ yan nɛgɛkɔrɔfɛ b'ale bolo n'ala sɔnna min ye Diongo fana ka lasigiden min bɛ yan n'o ye Bouakari Jaraba ale bɛ defu la kosɛbɛ Jamadugu Kunbo Kɛfa a bɛ yan min ye Jamadugu Kunbokaw ka kamalen n'o ye k'a dɔn Kɛfa Sangare ale bɛ sécurité renforcée min ye Kuyate Awa Keita kosɛbɛ ale bɛ ka min ye maaw bisimila Mandaw ka taa se Tambura ma olu bɛ marketing la janyo masa an tɛna ko bila da girinda la ne na kunnafoni fɔlɔ n b'a d'i ma Yusu n'i y'a di an b'a ta balawu o kumana an b'i k'a dɔn k'a fɔ an kunsi kibaruya ni kunnafoniya la baw o kumana min n'o bɛ tali kɛ dugu la k'a sɛbɛkɔrɔ girinnen don sabu ti dɔwɛrɛ ye min bɛ latigɛ yɛrɛ taa fɔ a n'a taabolo a b'o de kofɔ nka a bɛ ɲini min n'o bɛ tali kɛ an ka faso Maliba bɛɛ lajɛlen hakilina ni hamina o kumana laɲini ye mun ye bi u ye malidenw bɛ se ka bɛn cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ o la Yusu maa o maa n'o tɛna ni bɛɛ ye o de ye k'a dɔn k'a fɔ faso la maa ye min n'a kan ka
kɛlɛ bi ka kɛlɛ ni mun ye hakilina ɲuman k'a yira la k'a ka kan ka bɛn ɲini an b'o da an ka kan indépendant kuma bɛ min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka bi bɔ alamisadonya bɔli don indépendant bɔko 5468 Yusu min bɛ Musa Bilali Sidibe kofɔ ale kɛlen don ne ka kalmo ne ka o ta k'a dɔn a ko coup d'état min ni o kɔni o kumana maa bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ la n'o bɛ tali kɛ danzigi kun b'a fɛ o kumana ka kɛ maa dɔw fɛ anw ka jamana marabaaw n'olu bɛ tali kɛ maa minnu b'an ka furancɛ fanga kunna bi o ko maa dɔw kun ye ŋaniya ta Yusu ko ŋaniya kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ o kun ti dɔwɛrɛ ye n'o bɛ tali kɛ fanga bɔsi ye ne k'o fɛɛrɛw k'o bolo da ŋaniya tara kuma min na Yusu o ko kalo tile 11 ka bila 12 mɛ kalo ni ka o kofɔ Yusu ko wale min filɛ nin ye ko i k'a dɔn kalo tile 16 kunnafoniya ni kibaruya k'a bɔra ka ben Badiriba y'i kanto k'a fɔ min bɛ Mali télévision ni ka o kofɔ ministre min ɲɛsinen don anw ka jamana yɛrɛ marayɔrɔbaw kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma n'ale ye jamana kɔrɔfɔsentigi ye a b'i k'a dɔn an karamɔgɔ Colonel Abdoulaye i k'a dɔn Mayiga k'o kofɔ o ko ale bɔra ne ka kunnafoniya ka jɛya a ko ka bɛn n'anw ka wolomasiri tabaw ni marakɛbaw ka hakilisigi ye Yusu ko maa dɔw kun ye ŋaniya dɔw ta o ko ŋaniya kun ti dɔwɛrɛ ye o de ye ka bisi baasa don jamana na nka ko sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw ye a yira k'a fɔ Yusu ko kuma dɛmɛbaajugu wɛrɛ kun bɛ a la n'o ye kɔkan jamana maaw ye Badiriba ko min n'o bɛ tali kɛ nin ko in kibaruya mɛnnen kuma min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Conseil national de transition CNT n'a maa ɲɛmaa ye honorable Maliki Jaw o kuma ko olu bɔra ka bataki sɛbɛn ne ka ko in ne ka i k'a dɔn k'a kɔn kɔni kɔfɛ Yusu ko min bɛ Conseil national de transition ne k'a kofɔ maa ɲɛmaa n'o bɛ Colonel Maliki Jaw ale kofɔ a kuma ko u kɔni ye a ɲini gouvernement fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ Yusu sɛgɛsɛgɛli ka kɛ fo ka se a wala dalina ma o kuma maa o maa k'o kuma yɔrɔ suru walima yɔrɔ jan k'o de kunkɔli kɛlen dɔ k'i yɛrɛ ye nin ŋaniya in kɔnɔ Yusu k'o ka wele ne k'a bila bɔgɔ jɛnnen kan sɛgɛsɛgɛliw ne ka u ta k'u lasɛgɛrɛ Badiriba ko Conseil national de transition maa ɲɛmaa honorable Maliki Jaw i k'a dɔn k'a n'a ka jɛrɛ jɛkulu mɔɔw o kun k'a fɔ min ye nin cakɛda in ye n'a bi i k'a dɔn n'o ye furancɛ fanga ale wasabulon kofɔ kumana maa ɲɛmaa n'o ye Maliki Jaw kofɔ o bataki sɛbɛnnen kɔ ka bɔ yen Yusu k'u ye o kumana gouvernement ka a yira u la ko fɛɛrɛ bɛɛ ka tigɛ i k'a dɔn dabali o dabali bɛ gouvernement bolo u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ teliya la jɔnninw ye nin ŋaniya ta jɔnninw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ye nin kɔnɔ ŋaniya ta kun ye mun ye ko munna nin waati la waati min ni gɛlɛya b'an ka jamana na n'o b'i k'a dɔn k'a fɔ dɛnkɛrɛfɔla n'o ŋaniya tara CEDEAO jamana fɛ ni ka anw bila i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minɛ kɔnɔ k'an to o gɛlɛya minɛ kɔnɔ Yusu a n'a gɛlɛya caman wɛrɛw waati la malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuma min Yusu ni ka jamana yɛrɛ hakilina ni hamina ko bɛɛ k'i yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ maa minnu n'olu ye nin ŋaniya ta n'o ye coup d'état ŋaniya ye Yusu k'u ka ɲɛɲini dɛ u ka ɲini u kumana a kana dan o ma jamana sariya ye i k'a dɔn ɲange minnu bolo da Yusu ko kuma ko CNT mɔgɔw ko u ka teliya ni ka nin ko in sigi sen kan Badiriba ko i k'a dɔn ko nin wale min filɛ ko kuma ko wale bɛn ta tɛ wale tɛ min ni i k'a dɔn k'a fɔ o kuma ko maa bi jɛn ni a ye o ko CNT maaw CNT maa ɲɛmaa honorable Maliki Jaw o kuma ko min bɛ tali kɛ maa o maa bɛ yen n'o kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ ye nin ko kɔnɔ ni ŋaniya kɔnɔ a kɛra maanifin ye o a yɛrɛ kɛra jamana wɛrɛw ye o ko diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ sɔrɔ ni i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔnbaa ye nin ko la walasa ka kibaruya k'a pereperelatigɛ Badiriba ko k'an bɛ donni minɛ ko bi CNT i k'a dɔn n'o bɛ Conseil national de transition maa ɲɛmaa kofɔ honorable Maliki Jaw a n'a jɛrɛ jɛkulu mɔɔw k'u bɛ wele bila gouvernement ma Dr Choguel Kokala Mayiga dabali minnu n'olu labɛnnen don ka ban fɛɛrɛ minnu latigɛlen don ka ban i k'a dɔn ni nkura ka fiyɛ o fɛɛrɛw n'o dabaliw la dɛ sabu ko kuma ko min bɛ tali kɛ kumana tuma min jamanadenw bɛ basigi ni k'o ɲini ko kuma ko nin wale min kɛlen filɛ ko wale bɛn ta tɛ k'o ye Conseil national la i k'a dɔn k'a fɔ transition CNT olu ka hakilina ye Batiri u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin wale min kɔni filɛ nin ye ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔw tɔgɔ welela a la ka ban ka laban k'olu bila kiiri ɲɛna ni k'u bila kiiri ɲɛkɔrɔ ka bɛn n'i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ sariyaw y'a fɔ cogo min na Yusu ko nin wale min filɛ k'u k'a ko senna teliya o minnu bɛ yen ni i k'a dɔn tɛgɛ dan tɛ u la walima siga kɛlen bɛ maa o maa la musolaka fara cɛlakala walima jamana wɛrɛ la Yusu ko bɛɛ ka wele sans exception Fasiri an y'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ le CNT exhorte le gouvernement à faire toute la lumière sur cette affaire du dit coup d'état avorté dans la nuit du 11 au 12 mai.
kudeta a yolo la kosɛbɛ a kɔnɔ tiɲɛna a banna kɔnɔ tiɲɛ don ala k'an kisi k'an daga ya masha Allah jamana anw bɛ basigi de ɲini ami anw bɛ dun ka fa de ɲini kosɛbɛ wa anw bɛ lafiya de ɲini jaati min ye janɲɔ masa ne bi sɛbɛn da sɛbɛn ni b'a ta o ye lesɔr ko lesɔr awɔ min ye an ka jamana maa ɲɛmaw i k'a dɔn delegation ba olu ye wuli ka jɔ kɛ min k'u kunda aw k'a dɔn min ye irisila kan ka taa lajɛ ka sira kura bɔ awɔ min anw ni irisila ni ɲɔgɔn cɛ sira kura min n'a bɛ kɛ sɔrɔ ani sɔrɔ bolo sɔrɔ ye janɲɔ masa ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Ablaye Diop ani délégation ba olu kɔni wulila aw ka dɔn k'u kunda aw Moscou kan Moscou ni y'ale kofɔ i bɛ Russie jamana kofɔ Russie jamana a maa ɲɛmaa jɔnni ye bi Vladimir Putin i ka dɔn min ye o ka jamana la janjo masa aw kɔnɔna na ministre minnu ni minnu dara Madamu Dambele Madina Sisɔgɔ n'o ale ye aw ka dɔn ministre min n'o ye an ka siraba ani ka dɔn an ka taa ni ka segin o ministre ye aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Madamu Dambele Madina Sisɔgɔ ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ministre de l'énergie et des mines Lamini Seydou Traoré n'o bɔra aw ka dɔn ministre min bɛ yen n'o ye sɔrɔ ani sɔrɔbolo sɔrɔ o ministre ye n'o ye Alfuseni Sanu ye nin taama min filɛ nin min ye aw ka dɔn a kun tɛ dɔwɛrɛ ka taa sira jɛya aw ka dɔn sira min bɛ kɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to Rusila aw ka dɔn min ye fɛn dɔw bɛ yen min ye o n'olu ka gɛlɛn diɲɛ kɔnɔ bi nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ aw ka dɔn taji fo ka taa se aw ka dɔn min ye nburu bɛ dilan ni fɛn min ye o tɛ farinimugu ye wa farinimugu faamu ka teliya min na o bɛ dilan ni alikama mugu o bɛ dilan ni alikama mugu ye bisimila alikama mugu alikama i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la Rusila aw ale ni Ukraine olu de kɔni ye aw ka dɔn min ye alikama sɛnɛbanjiba ye diɲɛ kɔnɔ dɛ n'a gɛlɛyala ye aw ka dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen anw ni Rusila ni ɲɔgɔn cɛ a n'a kɛ sababu i ka dɔn tajiko min bɛ yen n'o gɛlɛya bɛ aw ka dɔn diɲɛ kɔnɔ bi min ye Rusila olu bɛ se k'an dɛmɛ an n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min walasa an ka jamana aw ka dɔn taji bɛ se ka suru an ka jamana kɔnɔ cogo min n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ni Ala sɔnna a ma min ye Hayiba Jabate dunda kelen ani bɔda min ye aw ka dɔn Kayi ni ko Kayi Kayikaw ka kunun bi hakili jigin tɛrɛ la ni ko Kayikaw ka kunun bi ni ko Kayi u hakili ka segin kɔ kɛ bi o ti dɔwɛrɛ min ye fo tɛrɛ ka pɔnpɔnpɔn o kɛ Kayi min ye an ka dugawu kɛ Ala k'a ɲɛnabɔ kelen la amina yarabi min ye aw ka dɔn Rusiw olu ka aw ka dɔn chemin de fer de la Russie o maa ɲɛma i ka dɔn aw min ye an ka ministre o n'o sigira o kuma na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn directeur de la coopération internationale et du développement de l'exploitation des produits i ka dɔn aw min ye sɛnɛfɛnw o ka dɔn aw min ye sɛnɛ sira la Rusila o bɛ se ka na an dɛmɛ cogo min na an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min walasa sɛnɛ bɛ yiriwa anw ka jamana kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye sira caman na dayɛlɛ nka min ye aw ka dɔn ministre min bɛ yen n'o ye Alfuseni Sanu ye ale kɔni ye ani ka dɔn aw n'u ye u ka sɔrɔ ministre ye olu kɔni sigira aw ka dɔn ka kuma caman fɔ ka fɛn caman batiri min bɛ se ka kɛ so i ka dɔn jamana an ka jamana a bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min na ani an ka jamana baara bɛ se ka k'a kɔnɔ cogo min na min ye Alfuseni Sanu ye ale yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira aw ka dɔn nin taama min filɛ nin ko nin na kɛ fiɲɛ bɔda ye anw ka jamana kɔnɔ min ye aw ka dɔn u ka maa min bɛ yen u fana ka Ablaye Diop ale fana kumana min ɲɛsin bɛ u ka jamana ale fana kumana min ye anw ka ministre Ablaye Diop ye i ka dɔn aw min ye ko ni Ala sɔnna a ma min ye hakilina min n'o nana ka na bɔ k'a bin hakilina ɲuman don aw ka dɔn Rusila ale kɔni tɛna tɛmɛ nin hakilina ɲuman kan o de kɔnɔna na sa min ye anw ka jamana ye hali bi aw ka dɔn an ni Rusiw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ caman ka kɛ wulikajɔ min n'a bɛ kɛ sababu ye min ye aw ka dɔn anw ka jamana a mago bɛ fɛn minnu na bi n'o ye yiriwa sira ye ani ka dɔn fɛn dɔw bɛ yen min ye janɲɔ masa o fɛn kɔni aw ka dɔn o kun masuulilen don anw ka jamana kɔnɔ a bɛ san caman bɔ olu bɛ se k'u ka kunna wuli cogo min i n'a fɔ chemin de fer i n'a fɔ aw ka dɔn min ye anw ka sɛnɛkɛbakɛyɔrɔ ko nin bɛɛ lajɛlen aw ka
ka dɔ min ye sigi kɛra ni ka kuma o kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn ka ministre min bɛ yen n'o ye vice ministre de l'industrie et du commerce de la fédération de Russie min ye aw ka dɔn anw ka ministrew fana n'o ye ɲɔgɔn ye walasa aw ka dɔn usine baw ni baarabaw bɛna kɛ jamana kɔnɔ cogo min na. Beture n'ale ka fasiri an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn b'aw wele ko leçon Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ni tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn ko jɛya bi kɛ o kumana maaya fana diya ye o kumana an ka jɛ ni ka o kumana an kɔnɔ yira ɲɔgɔn na wanda ne bi i k'a dɔn k'a fɔ i kɔnɔ fara nin b'a woro fara Yusu a ka ca Ala fɛ aw ka ɲɔgɔn ye o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ min bɛ indépendant an bɛ bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ n'anw ka ministrew taara bisimila minɛ Moscou Yusu min bɛ tali kɛ anw sigi ɲɔgɔn jamana n'a bɛ Laginɛ Conakry ko fɔ o kuma ko min ni o bɛ tali kɛ kalo tile 18 ni a bɛ arabadon ko fɔ Yusu o kuma ko min bɛ tali kɛ sira min bɛ bɔ Labé ni ka na anw ka jamana kɔnɔ Mali o kuma ko Laginɛ a Conseil national de transition CNT o kuma ko u ye yamaruya di o ko sira in ka baara a ka teliya kosɛbɛ bawo ko ni projet n'o bɛ nin sariya kisɛ ko fɔ o kuma ko a ye bisimila minɛ CNT kɔnɔ Guinée Conakry Yusu sira min bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Labé ni ka i kunsi Mali i k'a dɔn frontière ma o ko min bɛ Laginɛkaw ani banque min bɛ yen n'o bɛ banque islamique de développement ni ka o ko fɔ u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo kama a bɛna kɛ sababu ye kilomètre 107 Yusu n'o de tun ye gɛlɛya ye o kuma ko k'a banna pewu k'a sababu kɛ mun ye k'a musakaw olu labɛnna i k'a dɔn min ye Conseil national de transition bɛ Laginɛ CNT olu fana y'o ka yamaruya di yamaruya dilen kɔ Yusu ko ye a ɲini i k'a dɔn Laginɛ Conakry o kumana ko a gouvernement fɛ u ka nin sira in ni ka baara sɛbɛkɔrɔ teliya ka bɔ Conakry n'a fɔ ka bɔ Labé ni ka na Mali frontière la fɔ cogo wɛrɛ la Kuré Malé Yusu ko nin sira in ni a kumana a gidɔrɔn ni a dara a bɛ kɛ sababu ye ka Ninkura fiyɛ Conakry ani n'a fɔ Laginɛ a ka sɔrɔ la o bɛ kɛ sababu ye o kumana min bɛ jago ni k'o ko fɔ Yusu olu yɛrɛ ka u kɔda i n'a fɔ Sénégali kan i n'a fɔ Fasiriba y'a fɔ cogo min na k'a bɛ yiriwa fana ko fɔ sabu k'a bɛ kɛ sababu ye u ka jamana an'u ka jamanaba in n'o bɛ faso Maliba ko fɔ ni k'u kala ɲɔgɔn na Yusu n'o dun kɛra k'o kuma ko o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nafa sira ni k'o ko fɔ n'a fɔ kununko araba n'a bɛ kalo tile 18 ko fɔ mais kalo san 2022 CNT min filɛ Laginɛ Conakry olu ka yamaruya u y'o di ko sira min bɛ bɔ Labé ka na Mali frontière la o kumana ko u sɔnna a ma k'u ka gouvernement ka baara teliya Badiriba ko min ye dɛmɛbaa min bɛ nin baara in fana ni ka Conakry n'a fɔ Laginɛ dɛmɛ a la o de ye banque islamique de développement ye musaka min n'o kan ka don nin baara in kɔnɔna na Yusu ko bi t'i yɛrɛ sɔrɔ euro wari ale i k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 100 ani 500 ani i k'a dɔn k'a fɔ 9 bonyango o kuma ko nin baara in fana ko a bolodalen don k'a bila san 4 kɔnɔna na o kuma na Labé ani Mali frontière k'a ka kɛ i k'a dɔn hali n'i ye sɛfa bila la k'a ka kolokolo ka taa bisimila min fɔ Labé a banna Badiri an y'a bɔ indépendant kɔnɔ ka i k'a dɔn u ka bibɔ don olu fana y'a lasɔrɔ ka bɔ Guinée 360.com olu ma yɔrɔ n'i y'o bila bisimila indépendant ne b'ale ta min ye aw ka dɔn école de guerre di Mali min ye aw ka dɔn ministre min bɛ n'o ye Sadio Kamara Modibo Sanogo ka kuma Masumale min ye aw ka dɔn ale wulikajɔ kɛ wulikajɔ ko aw ka dɔn min ye ka taa lajɛ i ka dɔn fɛɛrɛ minnu tigɛlen don aw ba min ye nin baara taasira la ani taabolo minnu bɛ min ye aw ka dɔn école de guerre ministre de la défense et des anciens combattants Sadio Kamara aw ka dɔn a taara nin yɔrɔ kɔfɔlen na a bɛ yɔrɔ jumɛn min ye aw ka dɔn Badabugu nge tubarikala o tɛ Bamakɔ yan o y'o ye commune 2 la commune 2 la a taalen aw ka dɔn min ye commandant min bɛ yen n'o ye école de guerre ni commandant ye général de division Umar Ndaw o kɔnɔna na aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ministre de la défense et des anciens combattants a y'a jira k'a fɔ aw ka dɔn an kan ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye maa kalannen ni maa faamuyalenw maa minnu bɛ yen aw ka dɔn ni a haju b'o la Mali a bɛ se ka lakana cogo min
mali akata nya bisa batugo mi jati wa mali de ka tan ga tingel la fiala tugo mina jati mi avocado mamru be no haglina bola o chegele ale ba do ka fo bara min kal farula bara ya avocado mi no be boala o ka do awa mi ya bara mbeke ina fa ina tugo mina o de ko nan nasa mi avocado Sadio Kamara alere ko ya jira ka fo kale nimisi wasaledu barikala nimisi wasaledu mi nyagare anika do mi avocado ni so jami ani avocado wulika jo mi ni awa mamunu be nolu be ka kolojo ni barala ani mamunu be nolu ye baram ne kalando nyi avocado stagiaire jati kado awa mi nye nyere la ubele jele ni so jale nimisi wasaledu ka so ke ikado ni na ke so wi mi lakana balia mi no banga jamana kono ninga dankari ola kala ma nyere la Sadio Kamara mi avocado murwo sanoko ka fola masumale ale ko ni aniso jara we kado awa mi albi ay wole madake jamana de bele jelenyi anga jamana imla safe ambele jele kado awa jamana lakana abonde bolo ati mashi bolo Youssou Okumana hakila mi ministre de la défense de la sécurité nga fo ministre défense des anciens combattants na be Sadio Kamara kufo doni mina projet de loi bi teme senti kono a yirala k'a fɔ ko hakilina n'o ye école de guerre a bɛ sigi anw ka jamana kɔnɔ kun mun na anw ka jamanadenw de bɛ taa dɔnniya ɲini jamana wɛrɛw caman na o n'o nana bɛɛ ni hakilina bɛɛ n'i ka plan de guerre ko kuma ni ekɔliso belebele nin dayɛlɛ yan Youssou bɛɛ lajɛlen b'i ka i k'a dɔn dɔnniya yakubaya ka laban ka kalan kɛ ka dɔnni sɔrɔ ka laban ka Mali bawo Mali ni jamana caman tɛ kelen ye Mali de i bɛ cɛncɛn ye ka k'i kɔnɔ ko diɲɛ foyi yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ cɛncɛn kɔ Mali de la i bɛ tila ka tufin ye a bɛ k'i kɔnɔ ko diɲɛlatigɛ jamana in foyi tɛ ni tufin tɛ Mali de la i bɛ yɔrɔ dɔw ye i bɛ taa bɛɛ sɔrɔ lɛ kɔnɔna gansan don n'olu bɛɛ lajɛlen ladɔnniya o kumana o plan de guerre Youssou o dɔnbaa jɔnjɔnw n'olu ma labɛn jamana kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ ne taara Sorbonne ni ne taara Irishila ni nin bɔra Chine bɛɛ n'i ka plan de guerre don bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kelen kɔnɔ o kumana e ni ne an bɛ ɲɔgɔn lasama nka n'an y'a bɛɛ kalan k'a dɔn yan an bɛ se a la yan wa an bɛ nafa bɔ a la yan de ko ninnu man gɛlɛn koyi ne ma dɔn ni ma dɔ kɛ sɔrɔsi ala an ma dɔ kɛ sɔrɔsi o kuma Youssou i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa ɲɛ min ye ministre Sadio Kamara hakili la an bɛ k'a ye k'a fɔ anw ka ministrew bilama u bɔlen don i k'a dɔn bureau kɔnɔ baw a fɔ a tun tɛ Banankɔrɔni fana hôpital militaire ka taa o fana baara lajɛ u bɛ danga min na Banankɔrɔni awɔ malgré que gɛlɛya bɛ yen min ye olu fana o hôpital fana ye o fana bɛ ka taama kosɛbɛ Youssou indépendant kumanen don n'an bɔra i k'a dɔn défense la ministre min ni o ɲɛsinnen don bagan mara mɔni i k'a dɔn k'a fɔ o ministre n'a bɛ Ankɛramɔgɔ Yuba Ba ko fɔ ale fana bɔra ne ka i k'a dɔn k'a fɔ i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ni ka taa hakililajiginna o kumana ka taa yɔrɔ min ni n k'a fɛ a bɛ to ɲini an ka taa ministre min ɲɛsinnen don an ka bɛsɛya ani sanuya o kun kan o kibaruya ɲɛnabɔli ma n'a bɛ ministre Modibo Konɛ ko fɔ Youssou o kumana min bɛ ministre Modibo Konɛ ko fɔ o ka ale fana kun taara bisimila minɛ i k'a dɔn Somaso Bɛlɛnintugu n k'a fɔ Bɛlɛnintugu a tako 7nan Youssou ko min bɛ tali kɛ nin kɛnɛ in kan a kɛra nisɔndiyaba ye dugukolo ŋunando tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bɛlɛnintugu tali la k'a sababu kɛ mun ye Youssou ko Maliden de bɔra jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen o kuma ko kɛnɛ in ma ba fɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in ma hali minnu bɛ Faransikaw nana bɛɛ lajɛlen nana Somaso Youssou ko kɛnɛ in ma ba dɔ tun ye mun ye o de ye ministre min ni ale ɲɛsinnen don i k'a dɔn k'a fɔ an ka sigida ani bɛsɛya u bɛ se k'a lasaniya cogo min na ministre de développement ani n k'a fɔ assainissement ani développement durable n'a bɛ Ankɛramɔgɔ Modibo Konɛ ko fɔ Fadiriba n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Ousmane Laji Bamba ko fɔ Ousmane Baba Laji Bamba a ko Bɛlɛnintugu ye i k'a dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛ ba ye min n'a ŋaniya taara février kalo san 2015 Youssou ko nin ɲɛma kunbɛba min n'a bɛ filɛ nin ye nin y'a ta ko 7nan ye min bɛ ɲinan ta ko fɔ Youssou ko ntɛnɛn kalo tile 10 ani i k'a dɔn 6 mais kalo san 2022 dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Somaso n'a bɛ bila marabolo kɔnɔ Segu région na o ko nin kɛnɛ in na maabaw caman tun bɛ yen
kerengerena ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable angra mogo murwo kone yusu kani kado conseil national de transition manani bunyango ulu beladele tara nyanzoro suma so ko fi badriba yi kanto ka fo ningene nga bunya masigi kera ikado macha manye sabu kunna manye ka fo kene re siku ni dongo o kene yi mami ni obi talike agence pour la promotion du tourisme au Mali ni o manye mayi sidi kitay yusu kale kumbe kene ka kene dimbaya ukumana ka kumbe ikado ka fo mimbe madame daw kufo kajatu kulubali yusu ko mimbe talike général de brigade de la garde nationale angra mo Élysée ikado zandaw ale re suma soka dinyi yusu ale kumbe kene ka groupe renouveau ko amafo uko yusu ko fondation orange nunu mbela dile yenwan la soro ngene nga badriba yi kanto ka fo kulumini abe fama ko association pour le développement de Somaso abe adesi kufo amanyema no bangra mo maragachen daw kufo yusu ani ikado ka fo agenyo mbela dile okumana ko lada amalla wuli ko ga beni kado ka fo lada laklini lada lakli kunti dore Somaso yi sigida bay ikado belen tugu nyangume bay nyangume mina abi seko ni dongo nika okufo mimi lada ula kufo yusu dugutigi mino bi Somaso aye wasaba niko ta ko nyeshi dunoma profo dire kado ka fo mino oyeto dugutigi abi monsieur le maire ne kale kufo yera mara kafo bela jele twala ale fana bela jele bismillah nika okumana ko wali nyimando badriba yi kanto ka fo Somaso jere jeklumi na be fama ko ADC association pour le développement de Somaso amanyema na be marakachen daw kufo yusu ko ale fana ye korofo nika uta ko kumana ko afana tamana ina fo dugutigi ni maire Allah se chugumina aya ka nisonja niko yira kosobe alabana nika ikado ka fo welebla ministre min nyashine do okumana anga sigida ani mi no banga ikado ka fo jeya kundala ja niko kufo aye ikanto ka fo angra mogo ministre an Somaso ko sebe ko wasambe la nyini ye muye be obi talike ning hakilna ning anya min talifle yusu mimbi talike Somaso festival na bi belani tugu kufo tako wolonvlana ko okumana anga ikado ka fo dugu nisonjambe sigida nisonjaledo bawu mimbi talike ministre iye ikado bismillah mne keneka okoka beno bela jile la nyini mimbe anve ikado miye balakani dununga kofe yusu no anga fo mimbi talike ni auntale ko akaye ka fo ko onyi bara doke okumana ko hectare worobe ikado ambulu anga la nyini ministre soga sega demeke ani deme nyoanya ke wala sa anga uke ikado ka fo yiri tru yoroye akunti dore be bado ka fo saheli kungo binala yusu odu ye de kumbaye maraka chen daw kaya la nyini ministre fe kuka hectare woro ni ko lasro yu nga fo hectare woro be ubulu ba fe ka yiri oko la tru ula akunye wala sa ka ningura fe ni zigida na tugubina adriba ye kanto ka fo mimbe ikado ka fo maraka chen daw kufo aye idado kuminu oye ni nyangume bay na be okumana Somaso belandugu kufo yusu miangala ka uluka nyangume bado hakaja anga jamana fantan nani beladili ko bi abisiga kay kado ka fo jatiye ka fo nyangume ula belebele dodo la cercle kono hakaja segurejo o konana badriba ye kanto ka fo ministre mudubo kone ayre e korofota ministre mudubo kone ka korofota leko aye ka do mi me bunya masigi nika o kanyanyeshi Somaso ka uma ka kan ni sonjaira ka wasaira kalaba mi no ye kuma ka mi ni ako abe ufo yusu ko bo nika ikado ka fo jamana marabaw yoro o ko muru kone ko ako ko jamana marabaw ka damne kabini kado kulel azmi guita katame mi ye gouvernement nyama fe kanga fere ni dabali betige anga nyangu me fengelina o ye fejme ye ko de mali abana fo te maliko Sende maliko yusu muro kone kako ko okumana wele muye mo nyeshi ni jigida ima ko nyeshi malide bema ndalimbala ka fo awka ni nyangume wala bilibili okumana akadinye nga ikado jamana hamina noye marabawyi ukalla nyiniti dore beni kilabi sega sinzi tumina yusu ko muro kone yisinzi okorofoka odriba ye kanto ka fo ko kofe ama pa ikado ka fo president no bi talike ADC ma nyema oye lanyini minge ko hectare worobe ubulu Somaso yusu ba fe ka ikado ko yiri turu ula kumru kone ko mana mimbi talike tagida munumbe kumana anga gouvernement anga fo ministre so tola no service technique wi o kumana fere bebi na sigi singa telela wala sa ikado hami mimbe Somaso kaula hami ka sega jara tugumina ko grandi sonja bay abana
yusu ni ngene ka ko kuma na min bi tali kɛ fɔli n'o ye fɔli dumanw ye Muhamadu Dabara ka se k'a dɔn k'a fɔ Seyidu Zanprɛ Alima ani turupu ɲɔgɔlɔ ka se turupu ɲɔgɔlɔ Ngolo Fasi ka bɔ Jaramana yusu ani k'a dɔn k'a fɔ rapɛrw ni zikiri ko nin bɛɛ lajɛlen de ɲɔgɔn sɔrɔ Somaso fɔcogo wɛrɛ la ani jɛmukan wɛrɛw caman minnu n'olu kɔni labɛnna Renouveau Télé a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ Modibo Konɛ k'a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ in na maaba ye min fana nisɔndiyara kɛnɛ barikama in kan bawo k'a ye kumana min ye yiriwa ye o b'i bolola fɛɛrɛ minnu na k'a da donna o la wa a ma pan an ka jamana o kumana bɛnɲɔgɔnya min bɛ ka ɲini o ka se ka kɛ indépendant Usman Laji Bamba ale ka fadeli don Janjo Masa naam ni kɔrɔfɔ ɲana kosɛbɛ bisimila min farala ka ɲina o ye anw bɛlɛdukaw bɛ se ka an disi gosi an ka dɔnse min bɛ yen n'o ye kɔtɛ i bɛ kɔtɛ dɔn kɔtɛ b'a dɔn kuti ka ɲɔgɔn bugɔ ayi dɛ o tɛ kɔtɛ yɛrɛ wa o ɲɛnajɛ in dɔw la dɛ kɔtɛ mun ye kɔtɛ a bɛ dakun bere duru ko a foba ja Adel tɛ foyi dɔn Adel ko ne ma ko kɔtɛ ɲɔgɔn bugɔ de ana ka n'olu y'olu ka kɔtɛ ye i b'a sɔrɔ Adel de tɛ fɛn kalama awɔ n'o tɛ anw ka kɔtɛ dɔn o ye bi dunuba ta ka tila ka bɔnjala sa seno fila bɛ min dɔn kiri jiri nana dun ka mɛn andi do mais kɔtɛ n dɛsɛ dun n dɛsɛ an tun a b'o dɛsɛ dɔn n dɛsɛ bɛ yen mais kiri kan jiri nana dun ka mɛn waayi do sanni n dɛsɛ ani seno fila tɛ ɲɛ dɔn kɔtɛ ko la dɛ jɔnjɔn masa bisimila ba an bɛ taa sugu la baasi tɛ n'an bɔra sugu la awa min ye an bɛ segin ka na an jogo n'Ala sɔnna yanni an ka don sugu la an bɛ don Abdoulaye Mayiga groupe commerce Alhaji Abdoulaye Mayiga pharmacie Croix-Verti an bɛ yen yen de y'a bɛɛ ye an bɛɛ lajɛlen bɛ bisimila minɛ yen de y'a bɛɛ ye yen de ye a diɲɛ bɛɛ ye groupe commerce yɛrɛ tile ye ne ye baara o man ka taa Ndesani ni nin dɔnkili mɛn don tɛ wele dɔn a bɛ hakili jigin san 1988 o don n ye n ka kasaw cɛ n jiginna n taara ka taa Kenya aéroport n bɔra ye ka taa n jabala la o y'a sɔrɔ awa min ye écouteur bɛ n bolo a y'a sɔrɔ kasetu bɛ a walkman de tun bɛ yen n bɛ ka nin lamɛn walkman na ani maa dama ka jɔlibaba denmuso in o ka dɔnkili dɔ ala cɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la nin don masina n ye n to n jabala la ye n bɛ Nairobi Kenya n kasira Allahu akbar faso in Mali i miirila la yɔrɔ e ko 80 ko mɛn 88 cɛw u bɛ dɔɔnin bɔ sago o mana an k'an baw kunna an ka taa o ma Janjo Masa naamu min ye an bɛ indicateur de renouveau ta mun bɛ yen an ka taa Banamba aw k'a dɔn Banbanjiw min ye aw k'a dɔn Banamba ye dugu barikama ye min ye Banamba dugutigi an k'a fɔ nin kɛnɛ in kan tabarikala n'o ye Ba Sangare Sɛnbara ye Banambakaw yɛrɛ aw k'a dɔn u b'u ka laadala furusiriko la bi o kosɛbɛ yɔrɔ bi yɛrɛ bi de tɛ tabarikala ala k'aw bɛɛ kɛ hɛrɛ ye n bɛ Banambaka bɛɛ lajɛlen fo tabarikala min ye direction de l'information et de la relation publique de l'armée DIRPA aw k'a dɔn olu maaw ye kunnafoni dɔ di min ye Jetia a kɛlɛtigi 1 k'a dɔn aw min ye maa min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn Jetia kɛlɛtigi min ye aw k'a dɔn a maa ɲɛma colonel Bouakara Yasani Sanogo min ye aw k'a dɔn ale ka yamaruya kɔnɔ colonel Seydou Basiru Ɲangadu zone min bɛ n'u b'a wele ko Turbakɔrɔ Sila ale ye aw k'a dɔn ani Banamba ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw k'a dɔn kilo damadɔ dɔrɔn de koyi kilo 50 ɲɔgɔn na min ye aw mɛ kalo tile 10 ani 4 an ka a wolomasiri tabaw olu ye hiri kɛ ni ma ko
kama wolonfla awakado ko lu mine moto ta ane fla ani awakado essence budon chama fo kata se awakado minye keleke minawi marfa kisaw ani fo wara olu chama anga wol masir tabayo mine dirpa maw olu ka fola mi anga wol masir tabaw folo anga ne pumbi attaquer onga zeza an yere katati attaquer yere ti problème de attaquer ka kila ka sigi sans réponse fay mbay jano basa mi awkado bi an wani mitanu no nyine uja balala mi ka fasaba unyena groupe armé terroriste GAT mi awkado no batu bakoro sila olu ko ngeme awkado ka dangare dukuma ka tani ngazigina mi awkado ngane juga beta ku segere awkado fenja membe ubota ku segere anga wol masiri tabawu atika tola chukoshila mi jamana dunga tani nga sigi ani jamana dombe lakana chugo mina mi awkado tubagoro sila awkado mi anga GTA oluka wulika joko nana mi uye awkado numa manunu uye chama vaula ko kakeleke mina chama mine o dugudo besa mi awkado nubo wole ko uleni mi awkado nyere la uye turisi uye do fai ningatla ku kamoto chien katla ka minancha ma mina ula mi awkado nyere la awayoro dobe no etufi mbado wa nuba wole nanzara kana ko fure mi o fure manga awawul masiri tabaw jetia maw oluko ne wulika joke mi kata oyoro awkado mi kata wululai tawulile ulasa mi awkado janyo masa do ko ne yere nyine anga wul masiri chama uye chama vaula ngono de fo koru kanu minete kana ulabaloya na usoro yu fe ku fe o tugola kwa u minene ne bina ni ko wareo ni da ku majide kada lu jonyo soro la o be fo ko sege segelu ni ya mala droit de l'homme nu fe na yu fendra yu fe ko ga ma feni be ke fe abana majide mi awkado nyera la desam galu tlem gan gonoto tamba flani mgani kele nungo ne wulika joke awkado mi anga setia kele tiki kuna dangaro la awkado mi nyera la mi o mi ngera sa mi awkado anga moko ne wulika joke wulika jo fanani sababa bena o ba jira awkado yogba dumbia ka fola wulika jo abika boya anga wona masiri tabaw fe wala sa dam se ka kari awa minyi jugu la jugo mina abana wasolo yoguwa awa dumbia aleka folo ni aleka fasiri majide sakoro meri modi bisoro ye wadu ite fe kana afrique de o bugni bana yakuwa dumbia la kare sita morke don olu be uti olu ga doni daye ko yamala ko mi atoko brongo ko fakuli sinon ute ma dumela ka wele fo be ma mi dogodoge dumela ka shiti ko mi reba mo ke don en plus forte raison ko tokoti te che ne koroke ma dumbia kledu la ibi woro saraw ba mo ke do fo afufa nge yaku konte itika yesu ikaro ka fo engate dire nouveau nebi bondo moro ma no fe adama jabate ikaro ka fo club baningo adama ale kelego ka kalmo kala ne kata ministre yubaba yusuko ale fana bora ukumana ya sembo akonokoro ni kata ikado maka yoro laje mami no shifina kai akele do ka wulika job bake yusuka dugukulu ni ka labara chake dami ni ikado ayeni ngani ata ukama ko centre agro piscicole espoir jeune du Mali Youssouf Fatriba yi kanto ka fo ministre mi no be ministre délégué kufo kabo ikado développement rural au ministère sola ne abe ikado anga tuguda yiri wali ministre so no lu kembe ka bulu fara do labbe mi ka bara bene do bagamara ni moni ni ka o manya maya ko dikado ka fo yuba bama yusu ko mimbe ikado ka fo kunungo kufo araba ko mi ministre ngafo yuba ba ka be alam sa do ma fo tugu werla kalo klita ani fla ka tara ikado centre agro pisco espoir jeune du Mali
kumana o ma ɲɛma ka yɔrɔ o ko fɔ ni ka taa o lajɛ Yusu ko nin ye yɔrɔ ye n'a bi foro ko fɔ yɔrɔ do n'a bi jɛgɛ mara yɔrɔ ko fɔ yɔrɔ do Yusu ni a bi bagan mara yɔrɔ ko fɔ a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ duguma u k'a ma ko Dɔnɛkɛbugu Dɔnɛkɛbugu bɛ Safo commune fɛ ani Bamakɔ cɛ kilomètre 20 bonyanko Adama Jabate ka fɔ la a ko ministre i k'a dɔn k'a fɔ Yuba Ba o kumana ko a ye i kunsi nin yɔrɔ kofɔlen ma Centre Agro Pisco Espoir Jeune du Mali n'a ma ɲɛma Cheikh Umar Mayiga ye Yusu k'a taara ni ka taa lajɛ nin kamalen a kɛlen don ka labɛnw jumɛnw kɛ a kɛn bɛ ni ka i k'a dɔn baara jumɛnw kɛ ministre délégué Yuba Ba Yusu ko waati min na a sera Cheikh Umar Mayiga ka nin cakɛda in na a kɛra maa nisɔndiyalenba ye a kɛra maa wasalenba ye Yusu jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sabu a y'a ye k'a fɔ min bɛ anw ka sifinnakaw kofɔ Yusu k'u ka cɛsiri barika ka bon kosɛbɛ o kumana k'a misali dɔ ye Cheikh Umar Mayiga ye Centre Agro Pisco Espoir i k'a dɔn k'a fɔ Jeune du Mali a ma ɲɛma ko a waati min na a ye nin baara ninnu daminɛ Yusu k'a da donna o la k'o ɲɛfɔ k'an bɛ donni minɛ ko bi a bi taa i k'a dɔn k'a fɔ jɛgɛden 6,000,000 ani k'a dɔn k'a fɔ 560 bonyanko Yusu ko a bi min labɛn ni k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ feerefɛn ye ni k'a kɛ nafasɔrɔ sira ye parce que i b'a ye kanto k'a fɔ a ma dan o ma min bi jɛgɛ yɛrɛ a sugu bɛɛ lajɛlen kofɔ o kumana ko nin bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn sɔrɔ ye o kuma a bi taa tɔni 40 bonyanko la nin maa kofɔlen n'o ye nin sifinnaka ye Cheikh Umar Mayiga Yusu k'a kɛnbɛ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ baaraba de labɛn ko ye k'a sabu kɛ mun ye sɛfan 2,000,000 ani k'a dɔn 700,000 a b'o de produit 2,700,000 san kɔnɔ an kɛ Yusu ko min bɛ tali kɛ sɛ la sɛ 50,000 50,400 sɛ 50,000 ani k'a dɔn k'a fɔ 400 bonyanko o ye poulet de chair ye sɛ sogoma Yusu ko nɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye 10,4 ani k'a dɔn k'a fɔ 400 litiri Yusu ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ bagan dumuni ye tɔni 120 o kumana a bɛ o de i k'a dɔn k'a fɔ labɛn parce que i b'a ye kanto k'a fɔ maa ɲɛmaa min n'o ye Cheikh Umar Mayiga ye ale min kɛn bɛ ka nin cakɛdaba in bawo nin ye cakɛdaba de Yusu min bi sɔrɔ ani i k'a dɔn k'a fɔ lasɔrɔ nafolo ni k'o la nati ni k'o la kofɔ a ko a kɔni kɛn bɛ ka wele bila gouvernement ma a ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ min ye dɛmɛ min ni k'o lasɔrɔ ka ninkurafiya ka baara la a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ sabu ko ministre Yuba Ba ka taama ka taa bɔ ale ka nin cakɛda in na o kumana k'a bɛ kɛ sababu ye maa minnu n'olu yɛrɛ bɛ baara la a bolo maa minnu n'olu kɛn bɛ ka ŋaniya wɛrɛw ta Yusu a bɛ olu bɛɛ lajɛlen wasa ni k'o kɛ ka nisɔndiya ni k'o lasɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko dugukolo ko n'i y'a baara k'a tɛ maa sɔsɔ Yuba Ba o kuma k'a kɔni nimisi wasara kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ de bɛ tigɛ la walasa anw ka jamana bɛ se ka kɛ farafinna jiginɛba ye minɛn bɛɛ kɔnɔ cogo min na bagan mara ani mɔni sira o kan k'a ye wasa min sɔrɔ Yusu ko a ye o lase maa ɲɛmaa min n'o bɛ Cheikh Umar Mayiga kofɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'a ka nin cakɛda in n'o y'a ka nin foro ye n'a filɛ nin ye Dɔnɛkɛbugu commune rurale de Safo i k'a dɔn o marabolo kɔnɔ ani Bamakɔ cɛ kilomètre 20 o bonyanko Fadiri Adama Jabate ale ka fasiri dɔ a y'a bɔ indicateur du renouveau janyo masa naam min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin sugu bɛ yiriwa ko fɔ jamana kɔnɔ siga t'a la nin sugu ni denmisɛnw sɔnna baara ma min ye bɛɛ lajɛlen ka cakɛda dayɛlɛ i yɛrɛ ye min bɛ tali kɛ sɛnɛ ani aw ka dɔn bagan mara fo ka taa se jate wɛrɛw ma min ye aw ka don bɛɛ lajɛlen kan ka fo siga t'a la o kɔnɔna na Abulaye Kulubali Ajo Ajo Bamakɔ kura ale fana a ka wuli ka jɔ ka bon tubarikala ɲɛtaa sabatili la cogo sugu bɛɛ lajɛlen la Ajo an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye aw ka dɔn a ka assurance na de ɲaga in na janyo masa aw ka dɔn Kayiba Jabate donda kelen ani bɔda kelen i k'a dɔn ko Kayi sugu yɔrɔ dɔ bɛ yen o kɛra n ye weleli kɛ Kayi kunu sugu yɔrɔ dɔ bɛ yen ko magasin dɔ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu jenina o kɛra min ye sapeur pompier mɔgɔ ye tiɲɛ la n'u bɛ maaw bɛ sugu occupé u ka sira dɔw bila wa sapeur b'u tile wo fɔ u ka sira dɔw bila walasa sira dɔw bila k'a bonya fɔ Ala man kisira an t'a ɲini Ala fɛ n'a kɛra olu bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na ka don n'o tɛ a gɛlɛyara nafolo ka gɛlɛ cogo min n'i y'i jɔ k'i lajɛ ka tila ka y'a fama la i ka bolola hɛrɛ taatɔ ye sisi fɛ Yusu m'a f'i ye a ma nɔgɔ dɛ
ko ma mi gouverneur ye ale wuli ka jɔkɛ n'o ye Musa Bala Sumare ale wuli ka jɔkɛ a ka dɔ ka ti ɲɛda a yɔrɔ kan k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la fɛn min kɛra a sababu ye nka o Kayiba Jabate kelen kɔnɔ i ka dɔ indépendant kumanen don u ko di min ye gouverneur ale a ye wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko centre dialyse centre dialyse dialyse a ka dɔ o ye mansin ye mansin min maa minnu bɛ yen ni a ma mago b'u ye a ka dɔ u bɛ se ka furakɛ cogo di jeli ta sira fɛ min ye a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ o bɛ kɛ o la i na to Kayi n'i ka dialyse waati sera a ka dɔ min ye i bɛ se k'i ka dialyse kɛ n'o tɛ dɔw kɔni kɛ bɛ ka Kayi bila ka b'u ka denbaya kɔrɔ olu n'an b'u sigi Bamakɔ baw ni yɔrɔ kofɔlen a tɛ a ka dɔ ka kun tɛ Kayiba Jabate min ye a ka dɔ gouverneur ale kɔni taara ka taa nendo min ye mɛ kalo tile 16 hôpital Alfuseni Dawula min ye Musa Bala Sumare ka dɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka taa lajɛ minan sugu minnu nana ani ka dɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la baara kan ka kɛ cogo min na ani minnu bolo dalen don ani toka jɛ minnu bɛ a ka dɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛɲini ni ka i ka dɔ fura ɲini a la cogo min na min ye a ka dɔ gouverneur ka fɔ la n'o ye Musa Bala Sisɔgɔ ye a ko Musa Bala Sumare cɛ ne kɔni ne bɛ Sumare ni Sisɔgɔ de kɛ ɲɔgɔn fɛ terikɛ dɔ fana bɛ ko Musa Bala Sisɔgɔ de yɔrɔ baasi dɛ Musa Bala Sumare min ye a ka wuli ka jɔ ani a bɛ wuli ka jɔ min na min ye a ka dɔ ka taa a yɔrɔ lajɛ yɔrɔ min n'o ye salle scanner ani magasin min bɛ ni marali bɛ ka minɛnw bɛ bila yɔrɔ min na ani dialyse ye a ka dɔ o kɛyɔrɔ min a ka dɔ a yɔrɔ kɔni y'a jira k'a fɔ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen na kɛ walasa a ka dɔ min ye Kayikaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogo min na min a ka dɔ ko ale kɔni bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ a b'a ka seko n'a ka dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka na Kayi min b'a to adamadenw ka kɛnɛya ani adamadenw ka lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na an ka cɛkɔrɔba bɛ yen dɛ an ka cɛkɔrɔba bɛ yen an bɛ ɲa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka hali bi k'a ka dugawu kɛ jamana in nin sɛbɛn in a ye nin saba ka bɔ indépendant kɔnɔ Yusu an bɛ i k'a dɔn Musa Bala Sumare an b'a fo an bɛ Mali gouverneur bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ n'i ka cɛsiri o kumana an hakili la k'a fɔ ɲɛmaaya kun ye dilanni ye wa dɔnni min na n'i bɛ Yusu i kan ka i k'a dɔn o baara de farida an bɛ taa ɲɛ waati bɛ ka taa o n'a ta bɛɛ lajɛlen détournement et surfacturation dans la gestion des fonds alloués à la loi programmation militaire. Yusu i k'a dɔn généraux 3 colonel 2 commandant 1 k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilala i k'a dɔn k'a fɔ kasobo kɔnɔ o kumana min n'o bɛ tali kɛ nin kibaruya la Abdoulaye Jara ka fasiri don a ko min ye kiiri tigɛbaaw ye o kuma ko a n'a fɔ a ɲinina cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 1,000 200 ani k'a dɔn k'a fɔ 30 o min n'o kun sugandira ni k'a ɲɛsin i k'a dɔn sariya kisɛ ma u k'a ma ko loi d'orientation et de programmation militaire n'a dakuruɲɛ kelen OPM ye y'o so ko officier o ko olu dɔw welela wele kun ti dɔwɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli ye o bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na y'o so ko nin donni kama maa minnu n'olu kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnabɔ kun na n'olu bɛ i k'a dɔn maa ɲɛmaaya la y'o so ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka u kɔni wele kelen kelen ko a dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ chef d'état major kɔrɔ ye ni a bɛ i k'a dɔn général Bɛnba Musa Keyita ne k'o ko fɔ Abdoulaye Jara ka fɔ la a ko min bɛ armée malienne na o kumana a maa ɲɛmaaba kɔrɔ ni k'o ko fɔ n'o b'i k'a dɔn k'a fɔ général Bɛnba Musa Keyita y'o so ko ale kɔni welela nin ko in da la général Mustafa Darabu y'o so o donni kama o kuma ko cakɛda min ɲɛsinnen don sɔrɔdasiw u ka carburant n'o ye u ka tajiko a n'a minɛnko ale de tun b'o kunna ale fana welela Yusu min bi général Suleiman Bamba ko fɔ min ni ale tun ye i k'a dɔn k'a fɔ armée de l'air o kumana k'o fana chef d'état major kɔrɔ ye Yusu k'ale fana o kumana a dare la parce que b'a ye kan to k'a fɔ ko o donni kama maa ɲɛmaa minnu tun bɛ nin ko in kunna o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ armée de l'air yɛrɛ ta ka bon a la kosɛbɛ sabu ko avion olu sanni ko kumaw de tun bɛ sen na o kumana ko avion sancogo ani i k'a dɔn k'a fɔ o taa ni ka segu o kuma ko olu ma ko
kofɔlen ni a bɛ chef d'état major min ni ale ɲɛsinnen kun don armée de l'air o maa ɲɛmaa kɔrɔ Yusu ko ale welela o tɛmɛnen kɔ bɔ yen colonel Abdul Wahab Touré Yusu ani ka se min bɛ Mamuru Togo kofɔ o kumana ko i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen welela colonel Mohamed Lamine Keita o ninnu bɛɛ lajɛlen welela Yusu wele kɔfɛ kiri kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ o siga kɔni gɛn bɛ u la jalaki boloŋɛnden ɲɛsin bɛ u ma o kumana yirala k'a fɔ u bɛ bila i k'a dɔn bɛrɛ la yanni sɛgɛsɛgɛli tɔw ka jɛya n'u sen bɛ a la n'u sen tɛ a la parce que b'a ko k'a ma ban dɛ commandant Aminata Doho walima Dolodo a commandant Aminata Doho i n'a fɔ Fadriba y'a fɔ cogo min Yusu ko ale fana bilala bɛrɛ la Fadriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ san 2021 kɔnɔ nin ko kelen kunna pôle économique i k'a dɔn k'a fɔ min ɲɛsinnen don sɔrɔ olu musaka ko kun kan kɛba ɲɛna walima k'u kun ye wele bila colonel maa wɛrɛw ma minnu n'u ani lieutenant dɔ wɛrɛ n'u ale kun ye i k'a dɔn k'a fɔ contrôleur financier ye o donni kama ministère de la défense la ninnu bɛɛ lajɛlen welela o kumana ko k'a jɛya dɔrɔn k'a fɔ min bɛ nin cakɛda in walima nin musaka ko in kofɔ nafolo min sugandira k'a ka don minɛnw na ka di sɔrɔsiw ma Yusu ni i k'a dɔn k'a fɔ nafolo kɔni ɲama tunnen don o kumana k'a ɲinini baaraw bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan bɛ donni minɛ ko bi i n'a fɔ Abdel Jara ale y'a lase cogo min na. Nin kɔni sɛgɛsɛgɛli de bɛ kɛ ni ɲin b'a la a banna ni ɲin t'a la i bɛ bila i bɛ bila siga t'a la.